Ayiwa, o la, Ala k'an laban ɲɛ. Ala k'an sigi hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la, Ala ka hɛrɛ kɛ dugu ye, Ala ka hɛrɛ kɛ dugutigiw ye, Ala ka hɛrɛ kɛ diinɛtɔnw ye, Ala ka hɛrɛ k'anw yɛrɛ ye, Ala k'an balo tiɲɛ kan, Ala k'an fatu kan kira hɔrɔma kama, sallallahu nabila. O ko silamɛw, n'an bɔra yen ka bɛn le 25, troisième mois 2015, nin y'an ye Keleya mara la, dugu la min ye Jalakɔrɔ ye. An bi an ka Ansarudini président fɛ yan, n'o ye an fakɛ ye, min y'a danbe dɔn ka walidenw bɛrɛ bɛrɛ k'u tare tare, n'o ye Bamusa Bagayogo. Bi su in na, a balimakɛ n'a denkɛ n'a ka kalanden, n'o ye Ansarudini kalanden ye, Ali Sangare, ka bɔ Bamakɔ Yirimajɔ kadɔ buguni na ka n'an se jɔw fɛ yan. Nka an bɛna baro dɔɔnin kɛ a ye k'a ɲɛnafin bɔ o la. Yan'an ka taa n'an ka walada ye, an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛsin an ka dugutigiw ma, k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye dugu marali tiɲɛ kan, laadiriya kan, danbe kan, danaya kan. Ala k'o nɔgɔya n'u ye. Dugutigiya ka gɛlɛn dɛ, a ka gɛlɛn, o gɛlɛya dan ye. Ɔ, n'an bɔra yen, an bɛ folikan ɲɛsin an alimamiw ma ka dugawu k'u ye silamɛw marali tiɲɛ kan, laadiriya kan, danbe ni Ala ɲɛsiranɲɛ kan. Ya Rabbi, Ala k'o nɔgɔya n'u ye. Ɲɛkuya ma nɔgɔ dɛ. N'an bɔra yen, an jatigikɛ, an n'an ka Ansarudini président, an b'a fo ka waleɲuman dɔn Ansaruw marali tiɲɛ kan, laadiriya kan, danaya ni tilennenya kan, layidu dafa kan. Ala k'o nɔgɔya n'a ye. Ɲɛmɔgɔ ka kado ye min ye, Rasulu sallallahu taala alaihi wasallam a ko lahara jɔ don, ɲɛmɔgɔw bɛ minɛ k'u siri, dɔnnibaw bɛ siri, karamɔgɔw bɛ siri, alimamiw bɛ siri, dugutigiw bɛ siri, Ansaru présidentw bɛ siri. Ni mun ye? Janɛmɛ sɛni juru. Bilahi, karamɔgɔ bɛɛ, mori bɛɛ, a tiɲɛtigi n'a nkalontigi bɛɛ, i bɛ siri. Ne yɛrɛ bɛ na n sirilen, walahi, n'i nana i sirilen, Ala b'i ɲininka i sirilen: yala dɔnnibaa, e ye min dɔn, i ye mun k'a la? Walahi, i b'o fɔ Ala ye sirilen. Dugutigi, k'i to dugu kunna, e ye dugudenw mara cogo di? Walahi, i b'o ɲɛfɔ i dabaa ye i ngalazolen juru la. N'i y'o mara ni tiɲɛni ye, ni nkalon ye, ni yaada ni kafa ye, ni jamaniya ye, ni Ala kɔta ye, o yɔrɔ bɛɛ Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko direct ale la habu habu. Ya Rabbi, Ala k'an kisi o ma. Dɔnnibaa min ye dɔnni kalan k'a kɛ tiɲɛni ye, furusa, waliden ta tiɲɛ, muso kɔnɔ tiɲɛ, nkalon kan, o yɔrɔ bɛɛ ko direct ala la habu habu, ko a y'a minɛ sisan, a k'a keri fɔ kɔlɔn kɔnɔ, n'o ye abu kɔlɔnjugu ye. Ya Rabbi, Ala k'an kisi a ma. Baara ma nɔgɔ dɛ, mais n'i y'a kɛ laadiriya ye, ni danbe ye, ni tilennenya ye, ni Ala ni kira ta ye, Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko a y'a fɔ ni k'i sɛgɛnna, taa alijinɛ na, maa min ka di i ye, taa n'o i fɛ. Bilahi, ɲɛmɔgɔ bɛ taa ta di mɔgɔ min ka lahara ko ka nɔgɔ diɲɛ na, o tɛ anw ye dɛ. Min sigi bɛ dibi la, a bɛna kɛnɛ in kan, maa t'a dɔn ko maa bi yan, a b'a dɛn ka taa, maa t'a dɔn ko maa taara, o ta ka nɔgɔ alijinɛ ko la. N'o tɛ, walahi, fɛn o fɛn sigi bɛ yeelen la, i ta ka gɛlɛn dɛ, i bɛna i siri. Walahi, haya in yɛrɛ taa ka segin, taa ka segin fɛ, tuma dɔ an dalen an ka denbaya la, an bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ, sabu n'i y'a dɔn k'a kala k'a ye ko lahara e yɛrɛ bɛna i sirilen, e ka fɔnni ko e m'o ɲɛ dɔn fɔlɔ. Kulonkɛ bɛ bilen, kulonkɛ tɛ bilen, kulonkɛ tɛ bilen lahara. K'a fɔ kuzu fakulu dakala fɛ nariya, o ye kafiri ko ye, o ye kunfin ko ye. Min ma fɛn kala, o y'o de ko ye. N'o tɛ, dɔnnibaaw bɛ na u kuzuhulen, u sirilen. Ya Rabbi, Ala k'an foni. N'an fonina, ya Rabbi, Ala k'an ɲɛda o kan. Ala k'an ɲɛ da o kan kira hɔrɔma kama sallallahu nabi. O ko n'an bɔra yen, an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛn ɲɛsin an ka ansarudini tɔnw ma, a cɛdenw a n'a musow, ka dugawu k'u ye, ka tila ka dugawu ɲini u fɛ. Ansaru ye koba ye, koba wa kokɔrɔba. I bɛ fɛn o fɛn dɔn diɲɛ na, ansaru ka kɔrɔ o ye. I bɛ fɛn o fɛn dɔn, ansaru diini ka kɔrɔ ni o ye. Ala ka diinɛ dɛmɛtɔ, diinɛ tigi de ye Ala ye. O tuma Ala b'i ye ɲɛna de ye. A ye diinɛ di jɔnni ma? Kira Muhamadu. O tuma kira bɛ yen bilen ya? Diinɛ sara de. Min bɛ kira nɔ na aw ɲɛfɛ yan, o de ye diinɛ yɛrɛ ye. O dɛmɛni de bɛ bɛn diinɛ dɛmɛ ma. Ala ko a ye kira dɛmɛ pour silamɛya ka kɔrɔta. Cɛ t'a min ni Ala yafar'u ma k'u kisi. A ma yafa cɛ kelen ma abada k'u bɛ seli. Cɛ kelen t'a la k'o bɛ sun. Ko u ye kira Muhamadu dɛmɛ ni dusukun ɲumanya ye. Ala yafar'u ma balolen. Usumana ye wari di kira ma, ka nafolo di kira ma, fo Ala ko a ma, Muhamadu a fɔ Usumana ye n yafara a ka jurumu bɛɛ la, tɛmɛ ne ni nata a ka fanisiriya kama. Aw minnu y'a ni ta a n'a ka nafolo k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ, a ka sa diinɛ dɛmɛ kan, o y'a bɛɛ de ye. Wa foyi t'o kɔ dɛ. Dugukolo kan ni waliyuw bɛ yen, ni alajɔnw bɛ yen, bilahi walahi aw de don. Mɔgɔ o mɔgɔ ye layidu in ta k'a dafa, i ye waliyu ye. Abudulayi ibn Abasi radiyallahu anhu, u y'a ɲininka ko waliyu ye mɔgɔ jumɛn ye? N'i ko an ka moriw ka walijuko ɲɛfɔ bi, u bɛ fɛn f'i y'a la min ye kabako ye dɛ. N'u b'a fɔ ko papiye jɛman kɛli wari ye, k'o tigi de ye waliju ye, o tɛ. Min ye malokisɛ den kelen ta k'o bila barama kɔnɔ k'a tobi k'a barama fa, o tɛ waliju ye. Min taamana fɛnɛ sanfɛ, o tɛ waliju ye. Olu ye jinɛmoriw de ye. Waliyuya, Abudulayi ibn Abasi ko Ala kira ye taamasiyɛn saba fɔ, n'o yera jɔn o jɔn na, k'o ye waliyu ye. Jalakɔrɔkaw, a y'a tulo dayɛlɛ. Ni a ye seli mɛn a la, fɔ lahara an tɛ Ala tɔgɔ fɔ yan bilen. N'i ye su mɛn a la, min mansin ta ka taa so. A fɔlɔ, a ko maa muɲunen. A kɛra min na, min nɛnina k'a dɔgɔya, k'a jasi ka fɛn bɛɛ kusa n'a ye, a tora a kan kan ka sabali o kan, o ye waliyu taamasiyɛn fɔlɔ fɔlɔ. Mɔgɔ muɲunen, a tɔɲɔna, u y'a ɲangata, u y'a nɛni, u ye jogojugu d'a la, k'a lagosi, k'a mangoya, k'a ka kow gɛlɛya sigida la, dugu la, mara la, kabila la, wa a tora a ka ko kan, o y'a fɔlɔ fɔlɔ. O jɔn jɔn ye diɲɛ kɔnɔ bi? Bon, o ye anw ansɔrɔ de. An bɛ nɛni dugu bɛɛ la, mɛ an kura n'a ye. An bɛ nɛni forow la, an kura n'a ye. An bɛ nɛni commerce kɛyɔrɔ la, an kura n'a ye. An bɛ nɛni fadenbulon kɔnɔ, an kura n'a ye. An bɛ nɛni misiri kɔnɔ, an kura n'a ye. An bɛ nɛni kutubaw la, an kura n'a ye. An bɛ nɛni arajow la, anw kura n'a ye. A bɛ f'o ma ɛ sɔbiri. O de ye sabali ye o. K'a sɔrɔ an ta ye tiɲɛ koyi. N'o tɛ, kabi don min Ansaru nana diɲɛ kɔnɔ ka na ko dugutigi fa don, an y'o fɔ. Alimami ba don, an y'o fɔ. An ye mun fɔ? Ala ko ta, kira ko ta. Mɛ nin kɛlɛ yɔrɔ bɛ min? Wa kabi Ansaru dara dugukolo kan, Ansaru m'a fɔ k'a bɛ ta, k'a taara ye k'a tɛ ten. Mɛ o bɛɛ la, o tɛ aw fɛ. O de ye waliya taamasiyɛn fɔlɔ fɔlɔ. Maa muɲunen, yarabi Ala k'an sɔn muɲu na. A ma a filanan, a ko Ala ɲɛ siran ɲɛ, i b'o sɔrɔ a tigi ɲɛ kan min b'a bali ka Ala ko ta kɛ. C'est à dire n'i n'a tigi jɛra ka diɲɛ ko o ko kɛ, n'a sera jurumu ma, a b'a f'i ye ko nin tɛ bɛn anw ka diinɛ na dɛ. O ye waliju taamasiyɛn filanan. N'i n'a jɛra ka ko o ko kɛ, n'a sera jurumu ma, a bɛ muruti ka bɔ Ala ye. A bɛ taa foro la, a bɛ siyɛnni kɛ, a bɛ jɛn n'a ye. A bɛ taa foro la, a bɛ laburu kɛ, a bɛ jɛn n'o ye. N'a nana, n'a ko an ka taa baladɔ kɛ yen fɛ, A b'a fɔ kira ko bala dɔ ma ɲi dɛ, anw tɛ bala dɔn. O de la kuranɛ ko suratu rahmanu ko a ye fɛnw yɛlɛ balansi kan. Ni ala jɔn bɛ ko o ko kɛ, a b'a pese k'a lajɛ de. Yala kuranɛ ye mun fɔ a la, kira ye mun fɔ a la, a yala ala yɛrɛ ye mun fɔ nin na. N'a y'a ye ko haramu don, a b'o bɔ a la. N'a y'a ye a dagalen don, a b'o kɛ. I ni ansaru bɛ ko caman kɛ, nka n'a sera baladɔ ma, a b'a sen gɛrɛ a yɛrɛ la ko anw ka taa sira ma jɛ ni nin ye koyi. O ye wali tɔgɔsɛ filanan ye. A sabanan, a ko jogo b'a tigi la, ani maaw bɛ jɛ ka don ɲɔgɔn na ni jogo min ye, a t'u tɔɲɔ, a ti mɔɔ tɔɲɔ, maa t'a jalaki fiyewu tiɲɛ kan abada. Ani mɔgɔw ye o ye ɲɔgɔn na, i b'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ mɔgɔw ta ye. K'o de waliya ye dugukolo kan n'olu bɛ diɲɛ na bilen, talahi an sɔrɔ diini don. Fɛn min y'an dɛmɛ diinɛ tɔw la, o de ye an bɛ kan ka min fɔ, o ye jogo ɲumanya ye, wa an bɛ min kan, o ye jogo ɲumanya ye, wa an yɛrɛ jogo bɛ ten. O de la n'an ko n ko dugukolo fan o fan fɛ, a bɛ dɔn i bɔyɔrɔ ye min ye. Karamɔgɔ tɔw ka wajuli yɛlɛ k'o de don bilahi. Baba biba bin tutu tutu kɛ dudu maa kɛ na yiriden baba bɛ sɛbɛnni na ntumu cɛni kɛ ne mɔgɔ o to yen. Fankelen ka wajuli kun badiri kɛlɛ la, arasulu talentalo la, o nɛni na kira yɛrɛ yɛrɛ la koyi. Hɛ a ma diya dɛ, ne mɔgɔ foyi n tɛ foyi. Badiri kɛlɛ tɛ fɛn ɲɛ anw ye yan, o nɛni tɛ foyi ɲɛ anw ye. Jɛnɛya min bɛ yan, sɔɔni min bɛ yan, namara min bɛ yan, janfa min bɛ yan, nkalon min bɛ yan, k'o fɔ an ye, o de y'an ka badiri ye, o de y'an ka onɛni. Mɛ k'an t'o la sisan, ni gɛlɛya y'an sɔrɔ, ni tɔɔrɔ y'an sɔrɔ, i bɛ sɔrɔ ka sira fara silamɛ ye sabali koyi. N'o tɛ badiri don, kira yɛrɛ tɔɔrɔ la, a sabali la pour an ka ko n'an ka bi gɛlɛya ye. Mɛ ka wajuli ba pewu ko badiri ni onɛni, o ye ziiri ni talida i sɔrɔ bɔ, o tɛ foyi ɲɛ an ye. Ɛ wajuli bɛ kɛ karamɔgɔ fɛ bi ka ban pewu, kelen tɛ digi la la, ɛ bɛ se ka digi la. Badiri kɛlen ɲɛna de, karamɔgɔkɛ min ka wajuli kɛ, ala mɔkɛ kun den min ma k'i ɲɛna, o tɛ fɔ ɲɛ ye sa. Min kɛr'i ɲɛna sisan, i bɛ min na sisan, o fɔ ɲɛna. A bɛ fɔ ma min bɛ sen na actualité, k'o fɔ jɔn ɲɛna. Wajuli sɛbɛ sɛbɛ, o de ye nin ye. Min bɛ boli mɔgɔw jogo kan k'a sɔrɔ u t'i dɔn, i t'u dɔn, o de ye wajuli ye. Wa wajuli bɛ i n'a fɔ dumuni de, c'est à dire farikolo ka dumuni, o ye dumuni ye. Ni maa min ye tile 10 kɛ ma dumuni kɛ, i bɛ kɛ cogo di? I bɛ sa. Mɔgɔ o mɔgɔ ye tile 10 kɛ ma dumuni kɛ, ma ji min, i bɛ sa. Wajuli bɛ ten. Limaniya ka dumuni de ye wajuli ye. N'a famana a ma, limaniya bɛ sa de. Tuma bɛɛ fo wajuli ka kɛ. Kuranɛ ko ko wajuli bɛ ɲɛ mumini ma a ka muminiya la, wajuli bɛ mumini dɛmɛ a ka muminiya kɔnɔ, ka kafiri bɔ kafiriya la. Mɛ a tɛ foyi ɲɛ munafiki ye dɛ. Ni tulo fɔra wajuli ma, o man ɲi dɛ. A ye to an ka wajuli kɛ, wajuli ka ɲi an ma. A b'a to sɛtanɛ tɛ s'i la, a b'a to i bɛ sigi i yɛrɛ kɔrɔ. Nka wajuli ɲuman ko don dɛ, min bɛ boli an jogo kan fo ka ɲɛw bilen, o de ye wajuli yɛrɛ ye. O wajuli n'o daminɛna, arasulu sallallahu ta'ala wa salam a ko mɛlɛkɛw b'a kɔrɔ min ye, hinɛ mɛlɛkɛw, u bɛ ka ala yafa deli a ye f'a ka wuli, sabu a bɛ ka ala tali kɛ. F'a ka wuli, u bɛ ka ala yafa deli a ye ka baraji sɛbɛn aw ye. Ko n'a kun y'a sigi baraji hakɛ dɔn, k'a ti wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la bilen. Wa ala kama jɔnw mana ɲɔgɔn sɔrɔ dugu du la, ala ka hinɛ mɛlɛkɛw bɛ jigin ka dugawu suru ye. O du du 70 côté bɛɛ lajɛlen la, ala ka hinɛ bɛ jigin a bɛɛ kɔrɔ wajuli kelen hɛrɛ kama. Wajuli b'a to dugu bɛ dilan, a b'a to sigida bɛ dilan, a b'a to mɔgɔw bɛ bɛn. Wajuli nɛɛma ye dɛ. O de la rasulu sallallahu ta'ala wa salam a ko alijinɛ de tigi ye muminiw ye. Mumini kɔrɔ ye mɔgɔ min dara ala la ka diɲɛ nege kɔ ka ala ta kɛ, o de ye mumini ye. Ala dariya kɔfɛ k'a sɔrɔ ka sabali ka ala ta kɛ, o de ye muminiya ye. Wa k'a tɛ kɛ muminiya bada ko fo a ka limaniya. Limaniya yɛrɛ dun ye qualité 6 ye. O fɔlɔ, ka da la ko ma wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ. A filanan, ka da kirako la. A sabanan, ka da kitabu ko la. A naaninan, ka da mɛlɛkɛ ko la. A duurunan, ka da lahara ko la. A wɔɔrɔnan, ka da latigɛ ɲuman ni juguman na. O ye limaniya qualité 6 ye. Ko wa a tɛ limaniya bada ko fo a ka ɲɔgɔn kanu, cɛ ni muso ka ɲɔgɔn kanu, den ni mansa ka ɲɔgɔn kanu, misiri la a ye ɲɔgɔn kanu, bulon kɔnɔ a ye ɲɔgɔn kanu, du la a ye ɲɔgɔn kanu, baarayɔrɔ la a ye ɲɔgɔn kanu, a ye ɲɔgɔn kanu bɔlɔn la. N'a ye ɲɔgɔn kanu, a bɛ limaniya. Wa k'a tɛ ɲɔgɔn kanu abada ko fo a ka foli kɛ ɲɔgɔn na ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen. Jalakɔrɔkaw, o de y'a to an bɔra Bamakɔ ka se aw fɛ yan. Ko n'an sera, an bɛ ɲɔgɔn dɔn. N'a ye ɲɔgɔn dɔn, an bɛ ɲɔgɔn kanu. N'o kɛra, an bɛ limaniya. N'o kɛra, an bɛ kɛ mumuni ye. O kɔrɔ ye an yɛrɛ ka se aw fɛ yan, o ye mumuni yɛrɛ qualifié dɔ ye. O daliluba ye lahara dɛ. O kelen ye. A filanan, silamɛya tiɲɛfɛn ye tɛn ye, ne mago t'a ta bɛɛ la. A laban ye, ne mago de b'o la. O ye ko ni mɔgɔ min ye silamɛya diinɛ dɔn, n'i m'a ɲɛfɔ, i kafiriyara. Ni mɔgɔ min t'a ɲɛ dɔn, n'i m'a ɲɛɲini, k'i kafiriyara. O tuma, an ye min dɔn, n'a ka d'an ye, an b'an jogo dilan k'an da an ka musow kɔrɔ ye. N'an ko la, an tɛ dɔn ma dɛ, an bɛ wuli ka gɛrɛ aw la. A k'a dɔn a bɛ min na yan, anw b'o kelen la Bamakɔ ye. An bɛɛ ye fa kelen, an bɛɛ ye ba kelen, fara yɔrɔ t'an na. A b'a to courage bɛ di aw ma a ka baara da la. O kɔfɛ kɔ, silamɛya diinɛ ladamu, o ye 5 ye. O fɔlɔ de ye ko ka jihadi kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛni kama, ka sɛgɛn kɛ, ka ɲɛli kɛ diinɛ dɛmɛni kama. O de la an ye musow to yen, k'an fana b'o to yen, ka sigidaw bila, ka Bamakɔ duman bila, ka boli ka na bɔ aw fɛ yan. N'an sera yan, an bɛ baara min kɛ, a bɛ f'o ma ko jihadi. Bilahi, ya Rabbi, Ala ka kɛ dalilu an ye. O n'an bɔra yen, an bɛ bonyamaseginba ani dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen k'a kɛ, ka tila k'a ɲini an ka karamɔgɔba kan, n'o de ye Bazumana ye, a Seyid Sheikh Sherif Usmani Madani Hayidara, Tamaninkaw den, Sɛgɛlakaw den, Jidabugukaw den, Bamakɔkaw den, Maliyɛnw den, Basita Tarawele den. An b'a fo k'a barikada, ka waleɲuman dɔn, ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen k'a ye, si jan ni kɛnɛya, labanko ɲuman. Ya Rabbi, Ala k'o d'an n'a bɔkolo bɛɛ ma. Layidu minnu taara an n'a fɛ, an ni Ala cɛ ni mɔgɔw cɛ, an ni ɲɔgɔn cɛ, ya Rabbi, Ala k'a bɛɛ dafa an ye. Ala k'an dɛmɛ o la, kira yɛrɛ kama, Hayidara yɛrɛ kama, sɔli ala nabi. Fitiriwale kafiri dɛ. Hayidara kan ka fo k'a barikada. A ye baara min k'an ye, ko a ni ce, a ni ce. An musow dilanli la ka d'an ma, ko Bazumana ni ce. An baw n'an faw bɛɛ ni la. Bazumana ni ce an ka misiri kɛlɛ banni na. Hayidara ni ce an ka dugu gɛlɛya banni na. A ni ce k'an bɔ jɛnɛ la, k'an bɔ sɔɔni na, k'an bɔ namara la, k'an bɔ galo la. N'ale ka kuma kun tɛ, an ye min sɔrɔ an fa n'an baw n'an ka karamɔgɔw da yan, o ye ka dɔ seli, ka jɛnɛya dɔ kɛ, ka dɔ wurudi. O ye galo ye, o ye galo ye dɛ. An ye min sɔrɔ o da yan, ko a ye seli, a ye sun, a ye jaga di, a ye jɛnɛya dɔ kɛ, a y'a janto safurulayi la. Mɛ n'o b'a dilan, gɛlɛya min ni tacɛ min ɲɛni man kan, ɲama sɔrɔ o banna. O bi an ka jɛnɛya la ye wa, ka jɛnɛya kɛ fo k'i ta den tiɲɛ. Hali bi e mago ma dilan fɔlɔ, jɛnɛya bɛ se ka dilan bilen? E ka jɛnɛya kɛ kabi muso nta, i bɛ jɛnɛya la, ka na muso sɔrɔ, i b'a la, ka den sɔrɔ, i b'a la, fo i den yɛrɛ b'i ɲɛ mɔgɔ muso dɔn. E kɛra dagaden ye dɛ. Ala k'an kisi. N'an ye Hayidara fo ka waleɲuman dɔn, an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ an mansaw la, olu minnu kɛra an ka ɲɛnamaya sababu ye. An bɛ Ala deli, Ala ka hinɛ u la komi u hinɛna an fitinin na cogo min na. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye, sɔlɔ ala nabi. Wa n'an bɔra yen, an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ an ka banbaatɔ silamɛ su, an bɛ dugawu k'u ye k'u ni ɲɛ, ka dugawu k'u ye kaburu dali kundalaja, Ala k'a nɔgɔya n'u ye. A fɔra ko kaburu dibi ka bon, Ala ka yeelen bila an n'u ka kaburu la bi su in na bonya kama, sɔli ala nabi. O ko n'an bɔra yen, an bɛ taga ɲini setigi Alahu taala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, o min kɛra farila kelen bɛ Ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma na. Yarabi, Ala k'an kisi a tɔɔrɔ. Sɛtanɛ man ɲi dɛ. O de la Ala ko adamaden ma ko adamaden, ni ne ye sɛtanɛ ye, ne y'a ta ci aw bɛnbakɛ nɔfɛ, n'o ye Adama ye. Sɛtanɛ tɛ Adama fɛ, wa a tɛ aw fɛ. A ye ba sɛtanɛ na. Sɛtanɛ man ɲi dɛ. A tɛ fɛ fiyewu ka cɛ ni muso bɛnnen ye. N'olu bɛnna ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ den min sɔrɔ, o bɛ barika. Ɔ, n'o barikala, ale ka darapo bɛ bin. O man d'a ye dɛ. A ka d'a ye muso ni cɛ de ka kɛlɛ, o kabako d'a ye. Ni muso y'o dɔn, dusubaya min n'u b'o la, u b'o dabila. Nka musow yɛrɛ b'o kɛ musoya dɔ ye, k'ale tɛ jɛn n'a ye. Ɔ, n'i ma jɛn n'a ye, i den bɛna kɛ i la dɛ. Muso muso ko den ma ko jiginni fa ka ɲɛnabɔ, den kɛra zoro ye. Rasulu sallallahu ta'ala wa sallam a ko sahabaw ma ko a ye to an ka jɔrɔ don dɔ la, ko don min ka gɛlɛn. Sahabaw ko don jumɛn ye? A ko don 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 min na ni saya mɛlɛkɛ bɛ niw caro, k'o don ka gɛlɛn dɛ. O don k'u bɛ wele taaba bamatɔ fure su. O don, karamɔgɔkɛ, i yɛrɛ bolo ye forojɛ minnu don i kan la, i yɛrɛ bolo ye kulusi minnu don i cɛ la, i yɛrɛ bolo ye babila minnu don i kunkolo la, i yɛrɛ bolo ye kɔlɔsi minnu don i tɛgɛ la, i kan na, bolo wɛrɛ bɛ n'o bɔ i la k'a sɔrɔ i ma jɛn n'a ye fiyewu. Walahi, a ye to an ka jɔrɔ o don la. Muso, e yɛrɛ bolo ye taafe min siri i cɛ la, i bolo ye kɔnɔ minnu don i kan la, i tɛgɛ yɛrɛ ye buguri minnu don i tulo la, aa, i bolo yɛrɛ ye kɔnɔ minnu don i cɛ la, bolo wɛrɛ bɛna bɔ i la o don k'a sɔrɔ i ka jɛ tɛ. O don ye miiri don ye dɛ, o ye taasi don ye. A ye to an ka jɔrɔ a don ɲɛ k'a sɔrɔ a ma se. Boli tɛ saya da. N'i bɔra Jalakɔrɔ yan ka taa Bamakɔ saya ɲɛsiranya kama, i bɛ saya kelen sɔrɔ yen. N'i taara Maka, i b'a sɔrɔ yen. N'i taara Madinɛ, i b'a sɔrɔ yen. N'i nana Ameriki, i b'a sɔrɔ yen. N ko boli tɛ saya da, nka saya kɔfɛ ɲangata ni tɔɔrɔ min ni tacɛn min ni alaki min bɛ yen, boli bɛ o da. A ye to an ka boli o ɲɛ. Kaburu gɛlɛya n'a ɲɛnafin n'a tɔɔrɔ, boli bɛ o da. A ye to an ka boli o ɲɛ. Kaburu ɲɛnafin n'a mɛlɛkɛ pɛrɛnni gɛlɛn, a ja papa kaburu kɔnɔ, boli bɛ se ka o ɲɛ. A ye to an ka boli o ɲɛ. N'o tɛ, kabi Ala y'an da, a ko kul nafsin zaikatul maut. Ni Ala ye ni o ni dama bɛ ni tigɛ, moriya t'a la min ni tigɛ, faamaya t'a la min ni tigɛ, waritigiya t'a la min ni tigɛ, cɛkɔrɔbaya t'a la min ni tigɛ, denmisɛnya t'a la min ni tigɛ, faamaya t'a la, ma jɛnɛ t'a la, n jɛnɛ ye t'a la, papiye ko t'a la, wari sara t'a la, man labɛn t'a la, premier bɛ min fɔlɔ o t'a la, min ni bɛ tigɛ. Kuma min ni Alahu taala de fɔ o kuranɛ na, dafɛ dɔw yɛrɛ nɛgɛ Ala bolo ye k'a bɛ sɔrɔ ko Ala ka mɛn mɔgɔw ni jinɛw ma, ko nin tɛ olu ko ye, n'o ye mɛlɛkɛw ye. Ala ko mɛlɛkɛw ma ko ahan, mɛlɛkɛw ko ɔhɔ. Ala ko kul man alayha fani. Ni Alahu taala ye fɛn o fɛn da, n b'a bɛɛ kari ka bɔ yen, a bɛɛ. N bɛ dugukolo kari, ka kulujanw kari, ka etaziw kari, ka yiriju ninnu bɛɛ ja, ka baji ninnu tunu, ka kɔgɔjiw tunu, ka kulujanw walo. N bɛ kabakolo kari, n bɛ tileko ban, n bɛ doloko ban, n bɛ kalojɛko ban, n bɛ ba yɛrɛ de ban, ka saya ban, ka ba ban, k'a tɔ to Ala kelen ye. Ko jɔnni ma sɔn? Walahi, bɛɛ sɔnna. Jɔnni ma n jɛlɛya min somɔgɔ tɛ kaburu la? I sera k'o baliya. Ala ye kiraw ci 313, a ye saya mɛlɛkɛ bila elimawuti k'a bɛn ni tigɛ kelen kelen. Mais a ko kiraw de ka di ne Ala ye, n y'u ci aw ma aw ka kisi kama, mais ka tila ka saya bila k'olu faa ka bɔ yen. Nabi ɲuman 124,000, a y'olu ci ko ninnu ka di ne ye, ka tila ka saya bila elimawuti k'a bɛn ni caro ka tɛmɛ. N balimakɛ, i labɛn sa, i tɛ tɛmɛ an da ye. N balimamuso, walahi e tɛ tɛmɛ an da ye, i fara ɲɔgɔn kan. Ko o don u bɛna i kunkolo si tigɛ ka bɔ a la k'a gana. Bilahi, i kunkolo si tigɛlen kɔ k'o gana, k'u bɛna taa ni su ɲɛgɛn la k'o yɔrɔ kɛ. Arasulu ko an ka jɔrɔ don la, a k'o don don kɛlɛnin ye, bagi minnu b'i tɛgɛ la, bolo wɛrɛ b'o sama ka bilen. Walahi, bracelet minnu b'i tɛgɛ la, bolo wɛrɛ b'o sama ka bɔ a la. Hali k'i ɲininka k'an k'a bɔ cogo di, o t'a la. E y'a don cogo di, o t'a la. N'a ma se ka bɔ, o b'a tigɛ. I yɛrɛ bolo ye baga minnu don i cɛ la, tɛgɛ wɛrɛ bɛ n'o sama ka bɔ a la. A ni ka bugu, a ye to an ka jɔrɔ don la. O bɛ sɔrɔ k'i sigi kabinɛ da la komi ɲɛnama sigi cogo, k'i kɔnɔ bisi bisi. I b'o kɔrɔ dɔn wa? Saya sigara gɛlɛya kama, nɔgɔ minnu bɔra, balankɔtaga minnu bɔra, olu minnu bɛ sira la, n'olu bɛɛ ma se ka bɔ, arasulu k'an ka su sigi kabinɛ da la k'a kɔnɔ bisi bisi pour que nɔgɔjugu ninnu ka se ka bɔ. N'a kɔrɔ ka jɛ, a kana ka se ka nɔgɔ bilen. Walahi, dɔ dɔ bɛ sigi dingɛ da la k'i kɔnɔ digi digi bɛɛ k'a fɔ moriya ko n'i ma labɛn wa, papiye ko t'a la, i b'i jogo de dilan ka kɛ Ala fɛ. N'u y'o kɛ, u bɛ n'i ko su kotɔ bɛ kulokan dɔ kɛ. Arasulu ko n'a y'a mɛn ko walahi an ni bɛ caro k'a taara sa don ka se. A ye sabali ne sa, a ye jɔrɔ ne sa, saya mɛlɛkɛ ne tɔɔrɔ ka ne tɔɲɔ ka ne sɛgɛn ka ne ɲani. A ye miiri ne, aw bɛna ji wulilen 90 degré bɔ ne kan, ji in ka kala kojugu. Ɛ Ala, ne farikolo golo bɛ bɔ n la. Ɛ Bakari, sabali sa, Bakari, miiri ne sa, Bakari, n ne bɛɛ fa kelen ba kelen ye. O Bakari yɛrɛ b'a kanu mɔgɔ tɔ ma k'a y'a tɛ kɛ. E bɛ ka taa tilebin fɛ, mɔgɔ tɔw bɛ ka taa kɔrɔ fɛ, a tɛ ɲɔgɔn ye bilen o. A ye to an ka Ala ye, an ka segin o ma. N'u y'i ko k'i jɛ, bazɛn bɛ don i la wa? Ayi. Abaya wa? Ayi. Uniforme wa? Ayi. Kasange. Muso min ye dilan tigɛ cɛ la, a ko kɔɲɔ bɛ yen, ko fo kɔɲɔfini ka sa e ye. O muso dagatɔ ni carolen, u bɛna kasange don a kan la, kɔɲɔ tɔw bɛ k'a kɔya. A ye to an ka jɔrɔ nin don dɛ, nin don ka gɛlɛn dɛ. Kasange dontɔ banbaatɔ la, a bɛ kulokan dɔ kɛ, o ka gɛlɛn kosɛbɛ. A y'a jɔrɔ ne sa, saya mɛlɛkɛ ne tɔɔrɔ ka n tɔɲɔ. A ye yɔrɔ bɛɛ datugu fo n kunkolo dɛ. A ye to an ka musow filɛ, a ye to an ka denw filɛ, a ye to an ka etaziw lajɛ, a ye to an ka motobaw filɛ, a ye to an ka ɲɔjiginɛw filɛ, a ye to an ka misiw lajɛ, a ye to an ka baganmisɛnw lajɛ, nɛgɛsow bi, a ye to n k'u filɛ, n ka denmisɛnw min, a ye to n k'u lajɛ. A kana ɲɛsiri dɛ. Walahi, a bɛ wele da. Ɛ Seyidu, n ko ne bɛɛ fa kelen ye, i t'a f'u ye ko ni ɲɛ to yen. Seyidu ko k'a y'a teliya, ko ɛri selen don. E ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn faamu fiyewu. N'u y'i don kasange bɔrɔ la k'i siri siriko saba ni kankɔrɔ meleke k'i kɛ kɛrɛrɛ, u b'i cɛ ka da mun kan? Lipogoli tɛ, kanape tɛ, payasi tɛ, lili yɛrɛ tɛ, makila tɛ, dɛbɛ ɲuman yɛrɛ tɛ koyi. Suta dilanni, dilan min ma ka go, mɔgɔ ti da dilan min ka siɲɛ fila k'a fɔ ne dara dilan in ka salon wa, o ye nkalon ye. N'i dara ka ɲinɛ, i bɛ ba ɲina. Dako kelen don, i bɛ da ka bi i ka ko ba bi, wala i bɛ da ka bi i ka ko ba sini. Karamɔgɔ kɔni, n'u y'i yɛlɛ o kan, u bɛ n'i da kɛnɛba kan, u bɛna moriw wele k'u ka seli kan. E kelen n'i dalen don o don, bɛɛ jɔ bɛ u sen fara kunna, e kelen de ye maa dalen ye. Bɛɛ jɔ bɛ, i jugu jɔlen don, i nun jɔlen don. Mɔgɔ dɔw ka hakili la k'i ka taa jardin na, k'i kun y'an tɔɔrɔ kojugu. Dɔw ka hakili la ye ko a ka taa alijana na ko maa ɲuman kun don. Dɔw yɛrɛ ko yɛrɛ ko n'a sera ka wuli ko bɛ ɲɛ, Ala ko wuli ko kuma in kɔnɔ k'o ye nkalon ye. Wa a ka janimɛ ko n'a ka jɛ ko a ye min kɛ maa minɛ o de. An bɛ wele da an ka karamɔgɔw n'an ka moriw, u kana seli kafiri su kan, fasigi munafiki su kana seli a kan, haramu silamɛya diinɛ na. Mɛsi donna fa su selili ti bɛn, porodimuna fa su selili ti bɛn, minijibu donna fa su selili ti bɛn. Arasulu ko an kana fɛn bala kunsigi la min t'a dɔ ye, mɛsi y'a dɔ ye wa n t'a balalen den kunkolo la, e ye mun fɔ a ye? I labɛn dɛ, n'i sara jahanama kɔnɔ direct. Mais o bɛɛ bɛ seli bi an ka Mali la yan. Bamakɔ u ye tɔn dɔ sigi ko alimamiw kana seli kafiri su kan, u kana seli munafiki su kan, u kana seli mɛsitigi su kan. Ne ko n ko tɔn sigira, tɔn ɲana, nka u bɛ fu la, u bɛ fu la, parce que n'u y'o kɛ sisan, ɛ morikɛ bilen bɛ nin so in kɔnɔ yan, mɛsitigi sara yan, u bɛ taa morikɛ bilen wele 400 bi d'o ma, o bɛna su seli. Ɛ n'aw ko a t'a seli, a t'a seli, o tiɲɛ ye, mais u bɛna n'o su da kun, mɛsi donna su da, walima porimina su da, walima suguruba su da, ka taa Dramani nɔfɛ ka na bolitigi in kɔni, o ni kuranɛ bɛ ɲɔgɔn na ye, bolitigi ni kuranɛ, o bɛna o su seli. O kuma a tɛ kuma fan o fɛ, faamaw ko bali. Mɔgɔ o mɔgɔ selila kafiri su kan bɛ jahanama kɔnɔ, fo n'i t'a dɔn dɛ, a tɛ bɛn. O don ni seli banna, b'u sɔ kɔrɔ k'i ta ka dugu bila pewu ka taa fɔ so kɔfɛ kaburu don, dugu laban don, dayɔrɔ jugunin ye kaburu, yɔrɔ cɛjugunin ye kaburu den, dingɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Hali i ka wulu salen i tɛ sɔn ka bila nin kɔnɔ, hali n'i ka wulu sara i da y'a fililen kɛnɛma, mais ka dingɛ sen o tiɲɛ, ka dingɛ wɛrɛ sen dingɛ wɛrɛ kɔnɔ yen, mamulu. Mais malamuso i bɛ taa da yen, n balimakɛ, i laban de ye dingɛ in ye. N'u nana banbaatɔ da kaburu kanko kan, mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 bɛ jigin kaburu kɔnɔ, u bɛna foni ka bɔ suta dilanni na k'a ni kasange jɛman ta k'a di olu ma, olu b'a da kaburu la ko bisimilahi. E min kun dala ko k'a y'a fiyewu, i datɔ bi ko bisimilahi, i malola bi dɛ. O don u bɛna kabakurun don kɔ kɔrɔ k'i da i ŋininkɛrɛ kan k'i ɲɛsin kogo ma ka biriki kɛ ka kaburu den ni kaburuba suden ɲɔgɔn na, walima yiriw ka bɔgɔ bara a la ka bɔgɔ jigin a kan k'u tɛgɛ fila furafura k'a tɔ bɛ ni Ala cɛ sa. Walahi bɛɛ bɛna so k'i to yen. I ti den foyi ye den min diɲɛ na ko dugaden don ko a fa salen k'a bɛ taa a b'a fɔ a ye n fa kɛrɛfɛ, o ti sɔn. A ye ne da n bamuso kɛrɛfɛ, ne bamuso ka di n ye, o ti sɔn. Muso k'a fɔ a ye n da n cɛ kɛrɛfɛ kaburu kɔnɔ, o ti sɔn. Janfa don, yan'u k'i janfa baw la i ka tugu Ala la, bilahi. Tile bɔlen kɔfɛ tɔrɔsi bɛna yelen ko kama, o tɛ mɔgɔ ɲɛ, baraji tɛ sɔrɔ bilen, jurumu tɛ sɔrɔ bilen, kɛlɛ de bɛ baara la sisan. N'u y'u kɔdon mɔgɔ laban senkan, banbaatɔ ŋinifɛ kulo, numanfɛ kulo, o kulo bɛ mɔgɔ laban senkan la, numanfɛ kulo min bɛ duguma n'o ye ŋinifɛ kulo ye, o kulo bɛ mɛlɛkɛw nakan la n'o ye wana kiiriw ni kiiriw ye, mɛlɛkɛ cɛjuguba 2, o ni bere 2 don, nɛgɛ bere 2 ka bɔ jahanama na. Arasulu ko n'i y'a kɛ k'an ka diɲɛ kulijanw gosi ko yɔrɔ bɛɛ kana mugu mugu ka jigin fo dugukolo fara la duguma, u bɛna don n'o ye ka kaburu la. O yɔrɔ la u bɛ sɔrɔ ka i wuli k'i sigi kaburu la. Ɔ n'i y'o fɔ sisan, an balima min ma bɛrɛ ni kalan n'o ma ko dɔn, o bɛna fɔ ko kaburu ka dɔgɔ o ma dɛ. A ye ka faamu na kɔni, nka i ɲinana kosɛbɛ dɛ. Alahu taala y'i mara i ba denso la, ba kɔnɔbara bɛɛ tɛ koyi, denso bɛ kɔnɔbara kɔnɔ yen, nugu b'o kɔnɔ yen, tobi dun ka taa kɔnɔbara la yen. Ala y'i mara denso la, kɔnɔbara kotini dɔ la, kɛrɛnin dɔ fɛ, i marala yen kalo 9, tuma dɔ mɔgɔ 2, tuma dɔ mɔgɔ 3, tuma dɔ 4 yɛrɛ. Ala ye mara ye kalo 9, Ala y'i bɔ kɛnɛ ma. Ala ye n ko min ni tigɛ, a y'i ni tigɛ. Ala ye n ko min wuli ka sigi kaburu la, kɛlɛ b'o la. Masa min y'i mara i ba kɔnɔ kalo kɔnɔ dɛ, aw tun bɛ yen maa saba, maa naani, maa fila, maa kelen yɛrɛ. I bɔra o ko min wuli ka sigi kaburu dingɛ kɔnɔ, kaburu ni ba kɔnɔ jumɛn ka bon? Kaburu ka bon dɛ. Mɛlɛkɛ ninnu b'i ɲininka, i b'an ka karamɔgɔ mankan mɛn ko lahara don ko foyi tɛ lajɛ seli kɔ, n'o ɲɛna ka ban ko y'a bɛɛ ɲa ne ye, n'o ma ɲa ko foyi ma ɲɛ. Bilahi kaburu question fɔlɔ fɔlɔ, wa ma rabbuka, e ba ye jɔnni ye? Ni seliko kuma ya, e ka Ala ye jɔnni ye? Kafiri bɛ sigasiga la, a nɛn bɛ fereke a da kɔnɔ, a bɛ to sigasiga la, a b'a fɔ mɛlɛkɛ ninnu ma ko ne ma ye aw fila ye, ko n'aw y'a nɔgɔya ko y'a nɔgɔyalen ye. Mɛlɛkɛ ninnu b'a o kanto kafiri ma ko anw t'i mabɔ, ko ma bɛ anw n'aw jango yɛrɛ. Minnu kiri bɛ wana kiri kɔri ko n ka cɛ kelen ka na, a bɛ nɛgɛbere kɛ k'i bugɔ siɲɛ kelen wana kiri. N'o kɛra kitabutigi ko ko banbaatɔ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo dugukolo fara sabanan na, bere ɲɛngili kilométrage ba yirika de don walahi. N'o kɛra ko weledala bɛ wele da, ko a ye taa janɛmɛ pɛnsi ta, a ye taa janɛmɛ bala ta, a bilenlen a biɲɛ jugu a y'o ta, a biɲɛ kɔlɔlen a y'o ta, a maratɔ a y'o ta, o bilenlen. I bɛ mankan mɛn k'i to dugukolo fara sabanan na, u bɛ t'o ta ka na pɛnsi kɛ ka janɛmɛden minɛ a kunkolo ma, a bilenlen, ka bala kɛ k'i minɛ i cɛmancɛ ma, o bilenlen, ka janɛmɛ biɲɛ nuya dugu kɔnɔ, ka marato kɛ ka gosi ka jigin, a biɲɛ nkɔlɔlen k'o don i da fɛ ka taa bɔ janɛmɛden kɔfɛla fɛ, u b'i tufa k'i bila kaburu la, wama nabiw kan saya tɛ bilen. A tɛ to an ka boli nin don ye. E ka kira ye jɔnni ye? Kana fɔ ko Mamadu don dɛ, i tɛ se k'o fɔ. Ayi, i tɛ sɔn. N'i ko Mamadu, a b'i ɲininka kuma, e ni Mamadu bɛnna mun kan? Ne de ye layidu ta Mamadu ye ko ni Mamadu ye n bila baara ɲuman min na, labalen don n b'a kɛ. O t'a ka bɛnkan ye. Min ko bayako ye gɛlɛya bɛ cogo di? Baya yɛrɛ arabukan de, a bamanankan k'i yɛrɛ feere Ala ma. N tɛ fila fara Ala kan, n tɛ sonyani kɛ, n tɛ jɛnɛya kɛ, n tɛ namara kɛ sen kɔrɔ bolo kɔrɔ, n tɛ n den faga. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n labɛn don n b'a kɛ. N'o kɛra haramu ye, o tuma jɛnɛya ka ɲi, sonyani ka ɲi, namara ka ɲi, mɔgɔ faga ka ɲi. Ni o fɔbagaw minnu ko n tɛ nin kɛ, n tɛ nin kɛ, n'olu kɛlɛra, o tuma jɛnɛyakɛlaw kan ka dɛmɛ. Ansaru aw bɛ kan ka kɛlɛ, an bɛ kan ka neni, an bɛ kan ka dɔgɔya. O tuma minnu nana bin an ka jamana kan ko erebɛliw, ko sariya, o bɛ kan ka mɔgɔw faga. O don Maliyɛn bɛɛ wulila, ansaru, kerecɛnw, n tɛ foyi la, papaga, kafiri bɛɛ wulila ko nin tɛ bɛn, k'u nana an tɔɲɔ, ko an tɛ yafa o ma. Aw ko yan ko sonyani haramu ye, ko binkanni haramu ye, aw kɛlɛla Maliyɛnw fɛ. Mɔgɔ wɛrɛ nana bin a ka jamana kan ka binkanni kɛ k'a faga, Maliyɛn bɛɛ wulila ze k'o tɛ bɛn. Ja kuma, anw ta in tɛ diinɛ ko ye bilen o, anw ta in ye maako de ye. Kamalen min nana n'a ye, a kunkolo man d'an ye fiyewu, an t'a fɛ. N'o tɛ hali wulu y'a dɔn k'a fɔ nin ye nin bɛ kuranɛ na, hali wulu. Suratul Bakara baya b'o kɔnɔ, Mumtahina baya bɛ yen, a wɔɔrɔ yɛrɛ koyi. Maida baya bɛ yen, Fatuhu baya bɛ yen, Suratu Mariyama Ala ko lahara jɔ don ko kira Muhamadu tɛ surunali kɛ mɔgɔ ye lahara, mɔgɔ min ma baya kɛ k'a janto a la. O bɔn min ko baya ko ye nkalon ye, ko diinɛ kuranin don, a ma ko ayidara tɔ don. I labɛn dɛ, kana sa dɛ, n'o tɛ n'i sara direct fɛn na walahi. Kira ka hadisa dɔ bɛ yen, alayhi salam, U bɛ tilen ko kala misiri la hɛ ko kira ko ko n'a selila ka ban ko y'a kisili ko layidu min nana sa k'o ye seli ye n'a b'o kan k'a kisira wa i kira ko ten mais takdiriw bɛ kira ka kuma la dɛ maanaw b'a la fo a ka sɛgɛsɛgɛ ni kira ko layidu min nana o cɛ k'o ye seli ye o ye tiɲɛ kɛ sabu kuranɛ bɛɛ la a seli dira mɔgɔ dɔw de ma n'o ye muminiw ye o kɔrɔ ye layidu mana kira cɛ o de ye muminiya ye o ma muminiya ye mun ye ka jɛ i nege kɔ k'Ala ta nin bɛ kɛnɛ kan dɛ misali la sisan Jalakɔrɔ tɔnɲɛmaa ko ko layidu min bɛ ni dugu tɔndenw cɛ k'o ye sɛnɛ ye n'an bɛɛ taara tɔnji la ni fɛn sera n bi kɔnpilɛ saga di tɔnden bɛɛ ma kuma in lamɛn dɛ a kun tɛ tɔnko ye dɛ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ i ko faamu n dɔ ma Ala y'a kɛ tɔnji wulila k'an bɛ Bamusa ka foro la sini n dɔ ma e y'i ko k'i jɛ k'i da i musokɔrɔ ya mɔgɔ tɔ bɛ foro la sani na e ye tɔnden ye mais e de ye duguden y'i ye wa i ye tɔnden ye mais i ma taa wa i ti jate tɔndenw fɛ ni Ala ko seli a ka bɛ selilaw ma ni kira ko seli a ka bɛ selilaw ma nafigi sɛnɛkɛla ko tɛ so haramuduna maafala tiɲɛnikɛla nkalontigɛla namaratɔ jɛnɛyakɛla bolitigi bosi kɔlɔsi jalamugu forokiya arabuka tubabuka mɔrɔ yecogo ye nkalon ye silamɛya la danaya Ala danaya ani jogo o de bɛ kɛ silamɛ yecogo tɛ abada ayi yecogo tɛ danaya Ala danaya ani jogo o de ye silamɛya ye kira Mamadu welela ko Muhamadu El Amin k'a sɔrɔ a ma ci ka kɛ kira ye ko Muhamadu min ye danayabaa ye a tɛ maa ka muso jɛnɛya danayabaa don a tɛ maa namara danayabaa don a tɛ layidu forger danayabaa don a tɛ nkalon tigɛ danayabaa don a tɛ mɔgɔ janfa danayabaa don o fɔra an ka kira ma k'a sɔrɔ kiraya ma di kira ma fɔlɔ kiraya dira kira ma k'o to dafa kira bolo de mais kira taalen anw ye danaya kɛ cogo di k'a jeli k'a ɲimi bilahi danaya tɛ bilen danaya tɛ furu la bilen mansa ni den cɛ danaya tɛ bilen misiri la danaya tɛ bilen baara yɔrɔ danaya tɛ bilen hali bi ko silamɛya bɛ yen o yɛrɛ nɛgɛ dɛ silamɛya ye danaya de ko fɔ danaya alaman aa ni kabako ye dɛ i bɛ ɲininka kaburu la e ka kira ye jɔnni ye kafiri ɲɛ bɛ to sigasiga la wana kiru bi mini kiru kɔri ko i tɛ kelen kɛ a bɛ banbaatɔ gosi gosigo filanan la kitabutigi ko k'i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo dugukolo fara wolonwulanan la fo sara la fo dugukolo farada u bɛ wele da kun ka biɲɛ kɛ k'i tufa ka bila kaburu la kun k'i ɲininka e ka diinɛ ye jumɛn ye a tɛ taa an ka boli ni don ye i dalen kaburu la i muso ta den ta teri ta jigin ta balima ta wari ta telefɔni ta yeelen ta moto ta mobili ta ventilo tɛ yen bilen jɛɲɔgɔn tɛ yen kɔrɔfɔɲɔgɔn tɛ la o su kuntala ka jan dɛ walahi o su kuntala ka jan Ala k'an mago ɲɛ n'an bɔra an b'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye k'Ala tanu k'a barika da nin silamɛya in na ani nin kira Mamadu mantonya in na n'an bɔra an bɛ sɔli kiraba kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Muhamadu min n'o kun tɛ foyi kun nabila ye Muhamadu min ka kusa wolofɛn bɛɛ jɔfɛn bɛɛ bifɛn bɛɛ arasulu taatɔ lahara t'a la a ko n bɛ taa ka fɛn fila to a bolo a silamɛw a y'a janto fɛn fila la n'a b'o kan ko a ka diinɛ tiɲɛ tɛ tunu n'a b'o kan waati fili n'a b'o kan waati jeni fɛn fila 20 tɛ 6 tɛ fila dɔrɔn Sabo ko jumɛn? A ko kitabu wal ahlu bayti. A ko kuranna ani ne Muhammadu somɔgɔw. A y'a janto kuranna na, a ye sirifuw filɛ, a k'a janto olu la, n'o ye Hayidaraw ye, ahlu baytiw. U ka fɔta n'u ka kɛta ani kuranna, a ye baara kɛ n'o ye. N'o kɛra ko walahi a tɛ fili. Ala sɔnna an sɔrɔ aw ye nin bɛɛ sɔrɔ. A ye kitabu sɔrɔ. Kitabu tɛ sɛbɛnni ko ye dɛ. Min y'a kalan n'o bɛ se k'a ɲɛ ɲuman fɔ kɔni, o de ye kitabu ye. Ahlu bayti fana, o b'an bolo. An bɛ mun ɲini bilen? Ni mɔgɔ min ko ko ma kira Muhamadu ye, k'o mɔnɛ bɛ ne la, ko ne ma Seyidina Ali ye, k'o mɔnɛ bɛ ne la, ko ma Umaru ye, ma Usumani ye, k'o mɔnɛ bɛ ne la, an ka bi tile la, a ye nkalon tigɛ. O tile bɛɛ bɛ senna bi. Walahi. Tile o tile tɛmɛna kira la, kira ɲɛna, a bɛɛ bɛ senna sisan sisan. Mais anw bɛ ka k'an bɔ tile de la, ka taa baara ko arasulu tile ma k'an ɲɛna, n'o kɛra an b'a kɛ tan, nkalon, nkalon. Hayidara tile yɛrɛ de ye arasulu tile ye. Mais n'o fɔra dɔ bɛna fɔ k'an ko Hayidara ye kira ye. La anw de y'a fɔ diɲɛ kɔnɔ yan ko kira wɛrɛ tɛ yen Muhamadu kɔ. Anw de y'a fɔ n ko Isa tɛ jigin, n ko a sara. Anw kɛlen k'o fɔ ko anw bɛ se ko Hayidara kira bilen, kira tɛ. Mais kira Muhamadu nɔnabila don dugukolo kan bi. Mɔgɔ min nana ni tiɲɛ ye anw tile la, silamɛya tununnen a tiɲɛ min sera k'a fɔ an ye an tile la, o kɛra Bazumana ye Tamaninka. Dini ɲamina min nana ɲɛnabɔ ka d'i ma. Mais kira tɛ bilen, nabiɲuman tɛ bilen. Mais a fɔra ko waajulikɛlaw bɛ yen, karamɔgɔw bɛ yen, o de ye nabiɲuman cɛtabaw ye. Ɔ olu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ, o tiɲɛtigi min nana an kala a la tiɲɛ kan, a ma namara fiyewu, o de ye Hayidara ye. Bazumana kɔni ka na arabukan lagosi an ɲɛna yan, ka tubabukan lagosi yan, k'a yira kanko tɛ ala ko ye, danaya ala danaya ani jogo de ala ko ye, a banna. K'a yira forokɛya tɛ, e bɛ ansaru sigilen yan, forokɛya bɛ jɔnni k'a la yan? K'a yira ni forokɛya ko ye nkalon ye, i ye i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ foyi tɛ. Mais an ka karamɔgɔw bɛ cogo di? Forokɛyaba dɔ kalan ka makan jalani meleke, hɛrɛ ma taa makan, jalani tɛ sɔrɔ dɛ. Ee i tɛ hakili sigi. Makan arabuw fɛ bilahi, gulɔminɛw bɛ jalani sɔrɔ k'a meleke kunkolo la. Gulɔminɛw. Mais anw bɛ k'o k'an ka silamɛya kɛlɛ ye bi. Olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n mana bɔ makankaw fɛ yen kɔ. Mais Seyidina Ali makan ka don, a ma sa makan o, a ma sa Madinɛ o, a sara min Iraki tɛ, a ma sa dɛ, a fagara de, a fagara Iraki de. Mais mun y'a se Iraki? Gɛlɛya. Gɛlɛya de y'a faga fana Iraki. Mais hali bi anw mara Mali la yan ko arabu de ta ye tiɲɛ. N'olu ta bɛ tiɲɛ, n'olu ta bɛ tiɲɛ, n'u bɛ laadiriya ni jogo ɲuman ni danbe ni hɔrɔnya kan, ale bɛ bɔ Makan ka na Iraki. Mais gɛlɛya de kama a nana de, a bolila de a kɔni. Mais a siranna fɛn o fɛn ye diinɛ na, a bɛɛ ye diinɛ sɔrɔ. Tuma min n'u ye Seyidina Ali faga misiri la Iraki, fajiri da fɛ, dangatɔ min y'a faga, a tɔgɔ ye Abudurahamani bunu Maliyama, Ala ka daga b'a kan. Comme ale nana misiri la kabi su 2 heures 3 heures, a bɛ seli la, a bɛ kasi la, a bɛ seli la, a bɛ kasi. Ne y'i te turu, a bɛ miniti 15 kɛ te tuguni. Sabaw ko ko aw ko nin ye silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye. Tuma min ni Ali bɛna ni misiri la fajiri da fɛ, a y'i mɛrɛ misiri kogo la dibini na, danaya dalen kɔfɛ a kan, ka mamuru sama b'a kun, k'ale kunkolo ci po fo a kunkolo kun ye b'a jɔyɔrɔ la misiri kɔnɔ. Mais m'a ɲininka misiri ye mun de ye? Ala ka so. Jɔnni bɛ don a kɔnɔ? Ala ka mɔgɔw tɛ wa? O tuma Ala ka mɔgɔw bɛ muru kɛ ka ɲɔgɔn kun ci wa? Jɔnni y'a kun ci? Silamɛya diinɛ munafiki. U b'an nɔfɛ u t'an fɛ. Ya Rabbi, Ala ka dɔɔninw cɛ. Ala ka dɔɔninw cɛ. Silamɛya tiɲɛ yɛrɛ min, Ala k'o sabati dugukolo kan. Ala k'an balo a kan. Ala k'an fatu a kan. Layidu minnu taara an fɛ, ya Rabbi, Ala k'o dafali nɔgɔya an ye. Ala k'an dɛmɛ o la. N'o tɛ kuranɛ ko ten dɛ, ko baya ninnu, suratul fatuhu, dɔw nana kira ɲininka alayhi salam, Ko Mamadu yala diyagoya ye baya kɛli ye mɔgɔ dɔ tɛgɛ kɔnɔ wa? Mamadu sigilen tora, Ala ko suratu Fatihu aya 10 ko ceux qui te prêtent serment d'allégeance ne font que prêter serment à Allah. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Quiconque viole le serment ne faut qu'il viole qu'à son propre détriment. Et quiconque remplit l'engagement envers le tout miséricordieux, Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense. Quiconque. C'est-à-dire, silamɛya gɛlɛyara kojugu. Mali silamɛya taara kojugu. An taara an ye ko minnu kɛ, an ka silamɛya capacité kodɔn n'a faamu ma se olu ma. O de ye gɛlɛya juguyala ye. Misiri baden ɲɔ in, kuranɛ baden kalan in, an ka capacité ma se o ma. Yanni i ka maga kuranɛ na, o k'a sɔrɔ i bɛ cogo dɔ de la. Yanni misiri ka jɔ, o k'a sɔrɔ a bɛnnen don. Mais bɛn tɛ yen, laadiriya tɛ yen, hɔrɔnya tɛ yen, hinɛ tɛ yen, makari tɛ yen. Aw bɛ taa misiri jɔ, k'a bɛ taa mun kɛ? A ɲɔgɔn fa kɛ. Ko ceux qui te prêtent serment d'allégeance, ko mɔgɔw minnu bɛna baya kɛ baya kɛ karamɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ, la main d'Allah est au-dessus de leur main. Ala bolo b'a bolo kun, a ka dɛmɛ bolo, a b'a dɛmɛ ladu ninnu na. Bilahi, ni Ala ka dɛmɛ tɛ, maa si tɛ se ladu ninnu kɔrɔ. Ko n'a bɛ kan k'a kɛ, i tɛgɛ bɛ karamɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ, ko Ala bolo bɛ i bolo kunna, a ka dɛmɛ bolo, a b'a dɛmɛ ladu la. Isa n'i ko n tɛ jɛnɛya kɛ, i ni muso fɛrɛlen, i bɛ fɛ ka jɛnɛya k'a la, a ye jɛnɛya ɲini fɛ, o yɔrɔ bɛɛ dɔ bɛna kan ni wula, o tɛ jɛnɛya tiɲɛnen ye wa? A bɛ f'o ma ko Ala dɛmɛ. Wala i bɛ fɛ ka sonyali kɛ, i bɛna fɛn ta sisan, i bɛ fɛ k'i biri dɔrɔn, dɔ bɛna dɔrɔn Bakari ni ce k'i bi yan, o tɛ sonyali tiɲɛnen ye wa? A bɛ f'o ma Ala dɛmɛ. Mais ni layidu t'i la, i bɛ fɛrɛ muso la, i b'a jɛnɛya, foyi tɛ k'i la. I bɛ fɛrɛ wale fɛn la, i b'a ta, foyi t'i sɔrɔ, parce que layidu tɛ yen. Ni mɔgɔ min ye baya tiɲɛ, o bɛ k'a ka ɲɛnamaya tiɲɛ. Ni mɔgɔ min ye baya dafa, Ala n'o sara sarala min ka bɔ lahara don n'o alijinɛ. Yarabi, Ala k'an sara k'alijinɛ. An bɛ dugawu kɛ, an sɔrɔ Ala k'an dɛmɛ, an sɔrɔ Ala ka kɔrɔta jugu minnu b'an na, a dogolen n'a bangelen, ni min bɛ kana, yarabi, Ala k'o kanda, ni min tɛ kana, Ala k'o ta tiɲɛ, Ala k'o mago sa, Ala k'o jigi tigɛ, Ala k'o kɔ tigɛ. An ka Mali, Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye, Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Jamana fɛn o fɛn hɛrɛ kanu an ka jamana ye, Ala ka hɛrɛ k'o ye, Ala ka hɛrɛ kɛ dugu in ye. Dugu o dugu hɛrɛ kanu yan dugu ye, Ala ka hɛrɛ k'o ye, Ala ka hɛrɛ kɛ nin du in ye. Du o du hɛrɛ kanu du in ye, Ala ka hɛrɛ k'o du ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bi yan, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Wa mɔgɔ o mɔgɔ ye hɛrɛ kanu n'an ye, Ala ka hɛrɛ k'olu ye. Ala ka n'an ka taaba silamɛ suw la, Ala ka yafa k'u ma, Ala ka saya k'u ma lafiya ye, min ni kolo sari ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, kira yɛrɛ bonya kama, sɔlɔ nabi. Ayiwa, komi lase wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ, donc o la an bɛ nin bila nin yɔrɔ in na yan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, parce que ne yɛrɛ kun y'a ɲini ko an bɛ miniti 30 kɛ, mais an taara n yɛrɛ sɔrɔ fo ɛri kelen kan kɔrɔ. N'an wulila ka ban, jɔyɔrɔ tɛ bilen. O de la silamɛya tiɲɛ ɲuman fɔtɔ, a miniti 100 bɛ i n'a fɔ ɛri miniti 5. I bi an bɛ se ka si na ta, i bɛ bali su b'ale la koyi. N'a fɔra k'an sigilen ni sisan cɛ k'o ye ɛri kelen dafa, kabako tɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Min bɛ kan ka fɔ, o de ye wulibali ye. Mais n'u ye nkalon tigɛ daminɛ sisan, bɛɛ k'a bɛ jigin. Ala k'an laban ɲɛ, Ala k'an bɛɛ kisi, Ala k'an bɛɛ taga, Ala kana nimisa kira bonya kama, sallallahu alaihi wasallam. Nin kun y'a balimakɛ n'a denkɛ n'a ka kalanden ye, n'o ye Ali Sangare ye. Hakɛto bɛ nin kan, sɔli ala nabilahi. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات ما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا ربي.